إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد أيها المسلمون، إن من أعجب الذنوب عند الله وأشدها جرما في الدنيا والآخرة بعد الشرك بالله القتل. قال تعالى: والذين لا يدعون مع الله إله آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يجنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. أمبي الله تنو أمبا يا فدلي أمبا نيني ألافي أكان كشي كوان يركون تورو منانك بارجون نيالاي جو من كندا ودي كندا بغاي نيالاي جو من فيني كندا بغاتي سرولا أمبي سيري يا ماشي دي تميني باتوتي على مكاكا ني على كلم فوتي جنيغون تعالى لا أمبي سيري يا محمد ولكا جوندو ألكا تشيدندو كيشي أني نيما أبي تشيدنكا أنا كدونكا وناكا شيغو alaku kisi min kacca kosobe no temina kabo islamawo aka do junubu min kabbo alafe ani junubu mi ni atonyali kabo jiya ani lagara fulan kafoya kofe ni alaye oye mo fagade fulan kafoya temenen kofe junubu mi ni akabbo alafe ni atonyali na chinyali ni akajugu jiya kono ani lagara fulankafuya kofe oye mugo fagay qur'ana kono ala ko walladina la yad'una ma allah ilaha akhara ala ko mugo mununte bato fe ngore bato kafara alaka wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama allah illa bil haqqi utennim fana faga nimmi ni ala ya fagali haramu ya fo silamiya hakke wala yajinuna utejjene yake fana ومن يفعل ذلك لكم غوم غنيه نونك يلقى السما كوي بك جنوبو يبو كومبي نيغونا يوم القيامه دو كادو جهنم كونو ويقلد فيها مهانا ibi ka junubu kumbe nyonya yomale qiyamah do ibe duma kono fana i dogoyale donc ni nya irana fulan kafuya temenen kofe ala yem mo fagade tugo ala junubu bonyala ani na ka tonyali kabbo kosobe balmo mo faga fule ka hada maden faga ka silama faga nimmin fagali haramuye ni silamiya ka hakete ko faga aya wurela ala yi ka sarake jahannaba tasuma de ko ibe duma kono ka yira fana ko ale ala dimilen bi koro ko ale ala yi danga ala ko o man yaqtul mu'mina muta'ammida fajajahu jahannama qalida fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa lanahu wa adda lahu ajaban azima ala ko mugo ni yere tugu ka mumini de faga ko esarate foye ale alafe ni jahannabate ko ni donna jahannaba kono fana ko ibe duma kono de ko ale ala diminana i koro ko ale ala yi danga ko ale ala ko yella jaba bilinye yawmal qiyamah do ko la jaba mi na kabbo kosobe donc ni ya yiranna ko min nyem mo fagaye ki tugu ka hada madem faga ka silama faga mbalumo ajunubu akabbo
kolokolo min b'a nɔfɛ ɲama min b'a nɔfɛ a ka bon kosɛbɛ. O de y'a to a nana Sahih Bukhari kɔnɔ Anas ibn Malik ka hadisa a ko qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akbarul kaba'ir al-ishraku billahi wa qatl nafs wa uququl walidayn wa qawlul jur aw qala wa shahadatu jur. Hadisa nana Bukhari kono Anas ka hadisa ako ciden ko junubu kumbabaw fana ka kumbabaw junubu ka bo nyogonye de ako junubu kumbabaw ulu fana kumbabaw ko fulan ka foya ka fengure bato ka fara alaka ani mugo faga ka hada madem faga ka silama faga ani fana bange baga fula kutali danga de ya ciden ko nunu nye junubu kumbabaw de ani fana ka kuma ni ngalonye ube ciden ko ka sharia ke ni ngaloye. Donc nin fana ya yiran balmaw ko min ye mugo faga ki tugu ka hada madem faga ku junubu kumbaba de do hada made iki yere kolosama horiya ton balmaw mugo faga fule hada made har ni ye silamaye ni ye mugo faga ika dina be korola kata ka koro kata ni alama farika laban kon jugu bi soro horiya to ciden ko sallallahu alaihi wasallam lan yajala almu'min fi fusihati min dinihi ma lam yashibu damma harama akon mu'minu te wule ako iyuru walendo ika dina kono nima joli min boli haramu ika mu'mini ibe yuru walila ika dina kono nima joli min boni ye ika haramu ye joli min boni ika haramu ye niyo okoni ika dina be koroila kata ni alama farika laban ko jugu bi soro ala kan ki soma wada to hadisa wala la ciden ko la tarju badi kufara yadribu badukum riqaba badi ako akana sage nektalen ko fe ne bolen ko fe awula akana sage ne ko fe ka ke fisru waliye nabe nyugon kangoshi nabe nyugon faqa ciden nyabalili kala ciden sallallahu alaihi wasallam hadisa wala ciden ko la jawalu dunya ahwanu inda Allahi min qatl ar-rajul muslim ciden ko ika jinya yere wulili ko o kanno ala bolo kateme ika silama kelen faga jinya be ka wuli yere ko kanno ala bolo kateme ika silama kelen faga ka bono inina fu falati. Donc hada maden aka yere kolosi mo fagama aka no cide nyana te hadisa dola kiru munu fule jiyan kono ya ni jinya ka kiru nyangalo munye ni ye mo faga ite faga o ti lankolon bole nyala de cide ko awwalu ma yuqda bayna an-nas yawm al-qiyamah fi dimai cide ko yawm al-qiyamah don hakim munum be hada madew ni nyogonche ala be kiri damina hakke folo minna hada madinu nyogonche ka kiri tige ala oye joli bode yomal kama do hada madun nyere dama ka hakke kiri folo ala bolo ala be kiri folo min tige hada madinu nyogonche nyogon hakke wala oye joli bode ala be joli bo folo de kiri tige yomal kama do hada madinu nyogonche hakke to benye. Donc mugo iki yere koloshi hada madem fagali a joli boni fu falati iki yere kolosa made nko muso do jakumani aya shiride ate ji dama ate dumuni dama ata foni na beta dumuni ke fada minugo ani kungo aye jakumani faga ciden be tilen noro yele mali salli ni ciden be ake kauke ako aleye muso nye jahannaba kono jakumani mbake ka nyew daw ana disu abake ka be wagashi jahannaba kono jakumani chogodi ni hada made silaman ni eyobo ebeke chogodi ola cide nye muso ye jahannaba kono donna jahannaba kono ala ya do jahannaba kono jakumani kama ka jakumani fana bilala jahannaba kono jahannaba janga kata baka jakumani fana ba nyeda be wagashi ka disi be wagashi jahannaba kono chogodi ni hada made ni mogo minye mogo faga inyogona silama inyogona hada made ka bonoyi annina fu ebeke chogodi qiyamado ebeke chogodi. Donc hada made unki janto uyerela
ni janya na man funfule ni hada madawun take kan nyogon faga foide kama fana dina kote foite abejiya ko besen ko na ya hasidi yaw jiyan na folo wada to ciiden ko sallallahu alaihi wasallam li kulli ummati fitnatan wa fitnatu ummati almalu ciiden ko jamakulu temena ala ye fitina do duma ayella jarabi fendo duma ko ale kam manton ka fitina ye munye ko o yen na folo de ciiden ko ale kam manton ka fitina yen na folo de donc mbalima nyogon faka ka hada madem bona nina na folo kama na folo munu nyere ette shaku udun chogo nyoma layre illa bante nyawo al jazaa'u min jinsi amalihi hada madai be bara min kede ala bi sara o nyogona de la mogo de ni eye mogo tonyo kan nimbo ka fagade hari jinya sariya kana boila ala ti toyo ye bara ye jurudo chogo min kama te dinu tudanu hada madembe jurudo chogo mi be sara o chogo de law ala ti toyo ni hari mogo mumina jiyan kono ka hakke boila ala ti toye itete dogola abadan ila bantenya abada foni ala tubu no ya minye de me ka fo de be hada madem faga ko ebe to yirema jiya kono te ka nyanama ya nyuma ko soro wotekewo al jajaw min jinsi amalihi iye barake chogo mi ala bi sarawo chogo de la ila bantenya fo alaka ka jonna ka damfendo bila e fanala nabe dankari la ki jolibo ki faga ko jogula wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa mo sita laka kele bolo hakedo na yere kelempe wute donc wodi yato ciden ko ija altagal muslimaini bi sayfihima fal qatil wal maqtul fi an-nar ciden ko silama fula naw benana ka bamuruye ko be nyogon faga ako min fagara ani eminya faga ko bebe tasuma ko qila ya rasulullah haja al qatil wama balul maqtul qala kana harisa la qatl aqihi sebe wo yetti de nyininka uko min nye fagali ko be jahannaba kono anyodo ne min fagara e fana ko be jahannaba kono o fana munyo la se jahannaba ma ako pasike tumame afana ya ka bamurta uga ya ka marfata afana tumba fe ka to nyogo yin fagade to nyogo yin fagali tumbe ale fana ngania de la min ninde ta tele yara ka temale ta ka ya faga ube ninde ye fanga surale ka ya faga sino afana tumba fe ka to nyogo yin faga o da to ciden ko silama fula jiyan antero kama jiyan nafaw kama jiyan feun kama na ye bamuru ta nyogon kama ka nyogon faga emin sara ani ye min faga bebe tasuma kuno wala hadama dew mo ku yere kolosi janko an ka jamana kono jiyan labanna mo faga munun chayara mo faga chayara ka hadama dem bo ni na fu a chayara hari kafiru fule kafir minillahi bi annace ni ya faga ciden ko arjanna ka sayta surinuna janko silama ciden ko man qatala nafsan muahadan lam yarihi raihatil jannatan wa inna riha la yujadu min mashirati 40 ama ciden ko ni mugo yen nim faga nimmi nillahi do be annace kafiri de rode silamate me lahidu bannace anti kele kanan kele ciden ko lahidu toye mugo ni tara o kafiri sugu faga ako arjanna kasa ita soro innun kono ako arjanna fana kasa ewa sambina ni tama toyini arjanna ce iba kasa soro innuna ni mugo ye kafiri faga lahidu banni kafiri mince ko ete arjanna kasa soro innun kono aha niye silama faga do niye silama faga ibeke chokodi ola oda to ciden ko hadisa wurela sallallahu alaihi wasallam inna min waratatil umur allati la magharaja liman awqa nafsahu fiha safku damil haram bighayri alhaq ciden ko be ko bawla ko bamunu ni hadama de ni boyoro tula abe ko jugu bawla ko jugu bamunu ni boda tula boyoro tula ni mo mi yere fili kono wo yede ka joli min boni haramu ye ko joli mbo kasoro hakete wo ciden ko ni mugo yen yere bila ni minan kono ko yere bila ko badola ki yere bila halakili ko dola halakili komi ni te boda soro yere lala donc hadama den ko janto yere la joli munumbe bo ni munumbe bo hari na donna ko jamana kono sariyate kirite hakke wute nyini anyini chogo nyumana yikado ini masaba imbe nyogo na de wote mugo ka hakke to mugo la
ibe hadama dawnde da ibe tila hadama dawnde la hadama dawnde bibila hadama dawnde be jengeke hadama dawnde be tonyalike hadama dawnde te sariya boyla mi ala ti toy koy mo site nim bona nina de ka faga ko ala bi toy ay ka abima kono inna allaha la yumli li zalim hatta ida aqajahu lam yaflituhu har ni mo yubila ala be kuma kono ni ke tonyalike lay min nayi mina domi itetila ala law tonyali kelawa mogo fagalawa aya bini ala che jinya dunka ku bila ala bake ki makono de ale to korto ilaw me na yimina dongo do tetila ala la imadde pijinya ani illa jabaya ki minaya iba to sornye lahara imma ani makono ni yomal qiyamah doye dommi ni sara ire kam mogo de bi ko ki kasanke ki meleke ki sirikati di alama ulube bogo sagila ole oye ulu sagitoy ebi ta kono kaburu kono ini alaka jomba nyana boye ini alaka kele boloba nyana boye hada maden to kalama yo nteriye fama nteriye juje nteriye nafulo tigiye nkamugo ye nafulo tigiye mogoti kalama yoro law kaburu kono na koni ni bogo sagire la mogoti kalama yoro la defan chogoto yoro la bate fate terite musote idente o beni alaka malikaw de ni nyogonche o beni alaka jowndi de ni nyogonche donc hada madon ka sabali ka nyogon faga fu ka nyogon bono nyogon ninna fu ni njiyan na fulo kama na fulo munu etese ku dun chogo nyuma na fana illa bantenya mugo ka sabali doni mugo ka hakili soro barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مجلوما فقد جارنا لوليه سلطانا فلا يشرف في القتل إنه كان منصورا أمبي الله تنو مسمين قرطالندو ألكو ولا تقتلوا نفس التي حرم الله إلا بالحق أقوى كان النم فقد ألا النم فقد حرام يا ني حكته أكان النم فقد ومن يقتل نم مجلوما ألا كن مغومغو ني مغو فقا كتونيو كفقا فقد جالنا لوليه سلطانا ألا قولي ألا يفعنا أني الدليل أيو دين أمغو فقلا إنك ولي جمع إياك مغو من فقا أكي أكا مغو فقا مغو من فقرا أكا كجولي نيني إنه كان منصورا إيه مغو من فقا كولي جو فنالا قولي ألا بعد دمده ibe soro chogo chogo hakke be boyla chogo chogo ye min kam mo faga na wulila de ko akam mo faga len jole aba nyini ne ala ba demede wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wa man qutila majluman faqad jalina li walihi sultanan fala yusrifu fil qatl akwa kana mo faga mo niye mo faga katonyo aka waliju ne ala yashira duma ikinyini ko ka tajuru sarayla ne ala ya sura duma de ewa ala ko fala yusrafu fil qatl bo aku emin fana ni sira dirima konni mogo yika mogo faga atigi nyini ika lase sariyama uka faga ika mogo ka faga li nola e fana kana danteme de e fana kana danteme faga lila ni alaye mogo kelende faga ye ni ya lese sariyama e fana kana danteme e kadda ale fana kelem fagalima ikana fo mo wore ka faga ka faraka innahu kana mansura ala ko nima yada ni bi ka hakke nyini de la ne ala bi deme ko ni bi ka hakke nyini de la ne ala bi deme e ma ye ni mo ye mo faga chogo chogo ni fama wulila no fe ala bu deme o ba soro chogo mi ala de bu deme o ala ide yo wallahi dota mo ye mo faga de ke ka mo tonyo ka faga ni aka mogo wulila kugu an ka mogo fagata an ba joli nyini ala yere de bu deme
ibe mina chogo chogo ibe maloya chogo chogo ibe mina kanyangi chogo chogo ala titoy ala bu demede wa ambe min fo jamana kono ni ay ni mo faga yere chayara foite ni sariya balilate sariya baliye ndoro de yake nko ala ko qur'ana kono ako walakum fil qishash hayatu ya ulul albabi la'allakum tattaqun ala ko tajiru sara ako tajiru sara ko nyana maya debe awula tajiru sara la hakilimaw min ni mogo ye mogo faga an ka se sariya ma ni fagali sabatira ka ya tugu ka faga fana ka faga ala ko nanya ke ko ambe nyana maya nyuman de soro parce que ale min fagara ale te mogo wore faga a fagara munu fana nyana ko aye mogo de faga sabatira ka nya faga fana teta mogo faga tuguni wala hada madum be nyana maya soro nyogo faga teke tuguni ala yere yo de fo qisasula ako nyana maya de bala hakilimaw mais aye hakilimaw de fo de hakilin tawnde ba fo konni nyam mogo faga donc nanya le fana faga mogo faga taw kera fulaye nunu nya hakilin tawde silamiyam mako site nunu ka kuma nunu ka hakilana ala de ye mogo dale de be mogo do akom mogo fagali na ye mogo faga ka faga nyana maya de bala ale min fagara ale te mogo faga tuguni a fagara min nyana fana o fana teta mogo faga wo ewo ko fa la ko la lakum tattaqun abeke sababu e fana hada madum be siralanye qisasu tajuru sarabbe ke sababu e hada madum be siralanye donc o de yato qur'ana wajili munun fulen ni nye nunun be limani a jonni alanya siranya jonde nafaw menna ya suruba murbe marafa be ni ye mogo faga sabatiri ka fana ifa fana jama be fara nyogon ka ki faga be nyana mogo faga be bila jamana in kono hari na mabila abe dogoyaw ngode yato salafu ko inna allaha la yanzu bi sultani ma la yanju bil qur'an ko ala be masakeke ka fendo bo jamana kono ka fembe do fendo be fosi ka bo jiya kono ko qur'ana te ko bo jiya kono qur'ana ka wajuli be alnya sira bani limana jonde nafa me bambantu ni kanna gelew mimbe ulu jo kudda sirala ko sira bamuru de be ulu sira bamuru ni marafa de be bambantu jo wode yato ko masake be se ka ke sababu ye ka fendo boye ko qur'ana te ko boye de qur'ana be mu'minini limana jonde nyafa me minye ka kanna gelew ni bambantu ye resa ko kelaw nimbe munye ulu furaye busa kaso bamuru marafa wode ulu ka furaye awa node masabati jamana in kono lafiyate na ko ninni nyogo faga bambali te bila ka hada maden jamfam faga kaf jamfa ka faga fu faga ko jugu fana awa kado fana ciden ko yaji'u المقتول يوم القيامة بالقاتل ناشياته وراسه بيده وأوداجه تسقب الدم يقول يا ربي هاج قتلتني حتى يدنيه من الأرش تيدنكو صلى الله عليه وسلم كادو نيم مغفغا تيدنكو مغمين فقرا يوم القيامة دون ننكنو نان قيامة أنجور قيامة كنكا أبا فغبغا مناني التنسية كامناني أكونكولوه aya soro ale ka fasa aye afaga ni yoro mi joli bake ka suru ka boada aba faga baga mina kana alama aba fo wa ntigi ala ninde nen faga ntigi ala ninde nen faga ci den ko bi sama kana fo kani gere la resila ki ka kodi alama ye donc ala kan kisala kan tanga jamanai ni nyogo faga bambali aye do boala koy foy take ka lashi hada madum man nafulu kanu hasidiya besun konya wadi ya to lako wala tattabi'u khutuwati shaytan akwa kana shaytane ka siraw bato nunum bege shaytane ka siraw labbato lende ambe ala delim balimo min nanani nunum beye laste unde don laste demokrati parce que na jojira na ko si sanne ka mo ka faga baga ya faga ko jamana laste de koy ni laste ye femba de ciani jamana kono hari bi happendom bali munun dusukun tusulendo mo halakilew hari bi munun be wolele ke katani laste sabatilima aw dusukun tuselende do mo halakilende ya awye ni koy be salli école sola u bafo ko atese ka ke laste do ni ko misiri ka jo jamana ka bara yoro la u bafo ko atese ka ke ko jamana laste de ni ye banku fulado
ma ewa minye ekoli kalande uba fo ko kufula boko laste de do laste kalanyero de do ni dogotoroso ni tara dogotoroso la ni konne ka musombe do ka faraka uba fo laste de do ha ni laste min ciani jamana kuna bese ka nyafo yere ciali bebe jamana in kono ya be ye ciali mbeke ni laste to de ciali be ni jamana in kono o ye a ciali mbedo ni jamana in kono ka ken jamana ni laste do ni musobe information maka militaire ya kala uba fo aka kungana na ko musota kungana ko laste de do ece min ni ka bombo sidda falen bela ni ko ibedo information uba fo ko ka bombo siddi ni ko ne wan ka silamiya do kun ka bombo sibilo ba fo ay laste de ko la hawla wala quwwata illa billah ni nyalla laste sugu jumay kafriya ambe ala dele ala ka bo jamana in kono ka fangado silamiya sariya la ni silamiya kiro murtane furankoro ya qadi debe qadi silama sariya toyo ne furuko ni fe qadi u debe ibeta qadi defe naye akiri kabila minna aba papier sabebe ta di meru ma be barakena qadi u debe misra nunu fule fanga be silamiya de ugu ka kiru tige ni silamiya tade lestete Morocco lestete Algeria fanga de be silamiya silamiya kiru na sariya fanga de be wala nin jamana ubela ima ye yu yorosoro ubbe kawsa unye ni mo faga bambali ba mbonde boloya ni mo faga bambali hari faga kunti la yere obe amde ka jamana kono ya e wonni be kerani leste to gode ala kan sala kan tanga ala kalin leste mboni jamana in kono kanane ni silamiya sariya ni jamana dombe saka hakili signi lafiya soro اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين